Karamɔgɔ, i dansɔgɔ, i ni ko. Ani ko. Anba. Somɔgɔw bɛɛ? Baasi foyi tɛ yen. Somɔgɔw bɛɛ? Anba. Denbaya dun? Baasi foyi tɛ yen. Baasi tɛ yen? Anba. Cɛ ni muso? Baasi t'u la. Anba. Tɔgɔ duman, jamu duman? Ne ye Cɛbilen Jakite ye, ka bɔ Filadugu. Samuni den nin ye. Gɔnibɔjigi dɔgɔnin. I dansɔgɔ, i ni ko. Anba. Donc e ka baara ye gɔnifɔ ye wa, ou bien e bɛ baara wɛrɛ kɛ mun ni gɔnifɔ tɛ kelen ye? Bon, yan kɔni, an bɛɛ bɛ gɔni fɔ, mais min kɛra baarakɛbaga yɛrɛ yɛrɛ, o ye Jigi de ye. I y'a mɛn? Awɔ. Ale kɔni ye gɔnifɔla de ye. Bon, komi bɛɛ ni i ka fɛn kɛ kanuta don. Bon, bololabaara sira kan, ne y'a kanu, ne ni cɛkɔrɔba kɔni de kɛra baara ɲɔgɔn ye. Bi ale dɛsɛra, sisan ne de bɛ baara kunna. Voilà. I dansɔgɔ, i ni ko. Anba. Ok, donc o tɛmɛnen kɔ, komi i bɛ cɛkɔrɔba kɛrɛfɛ baara la yan, bon, e ka baara ye somaya don wa, ou bien moriya don wa, ou bien jinɛ ko don wa, ou bien mun don? Bon, an ta nin kɔni, bon, an bɛ se k'a fɔ moriya tɛ. I y'a faamuya? Dɔnnifin baaraw de don. I y'a faamu? Mais soma, i bɛ se ka kɛ soma ye. Dabali dɔ bɛ yen nɔ, mori, a bɛ se ka sɔrɔ mori bolo, parce que an ka cɛkɔrɔba yaala yɔrɔ kun ka ca. Mori b'a wele, soma b'a wele. Wa dɔnni kɔni, an y'a kalan ale yɛrɛ de bolo. I y'a faamu? Jow b'an bolo. I y'a faamu? Bon, priorité kɔni, dɔnnikɛla kɔni, an kɔni sigikan ye Buguri de ye. I y'a faamu? Ka d'a kan, bon, ko caman b'o kɔnɔ quoi. I y'a faamu? Voilà. Ok, o tɛmɛnen kɔ, folikan jumɛn b'i bolo ka se an ka karamɔgɔ kanubagaw ma, n'o ye karamɔgɔ Samu Jakite ka bɔ Filadugu, donc ani gɔnifɔ karamɔgɔ bɛɛ ma? Bon, i ko diyara n ye kosɛbɛ. Bon, kanubagaw, n bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Maa o maa bɛ an fakɛ kanu, n bɛ bɛɛ lajɛlen fo. K'i yɛrɛ fo fɔlɔ, e min bɔ k'i sen bɔ kɔnɔkɔrɔ ka se bɔ Bamakɔ ka se yan. Donc n bɛ yɛrɛ fɔlɔ fo. I y'a faamuya? Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan. I y'a faamuya? N bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Gɔnifɔla bɛɛ lajɛlen, a bɛɛ ye ne fa ye. N bɛ bɛɛ lajɛlen fo. I dansɔgɔ, i ni ko. Tasuma bɔla ka kun ye mun ye i bolo ka kisi dɔɔni ka kalandenw k'i bolo karamɔgɔ kun ko ma se dɔrɔmɛ kelen tɛ d'i la malokɔrɔ tɛ d'i la sukaro tɛ d'i la kɔkɔ tɛ d'i la dɛ an k'an bila ɲɔgɔn kɔ ka na karamɔgɔ la misi faga ka jeli di bezi ma an tɛ fɛn faga la fɛn tɛ di karamɔgɔ ma a mana bɔ sa yɛlɛma la a ɲɔgɔn tɔgɔ ɲini sa ko jago ye man ɲi a ye mɔgɔ lo jama a bɛ mɔgɔ lo dɔn a ye dabali kɛ la a bɛ nin fila bila ɲɔgɔn na nin bɛɛ ye nkalon ye a ɲɛ filɛ dɔrɔn ni dɔn dɛ jɔnma kɔrɔ mako bɛ kunbɛ koyi silajɛw ye nin bɛ kunbɛ koyi. Yan tɛ yɛrɛ yira tɛ yan ye bi an bɛ makan de kɛ n'i ye min kɛ san wɛrɛ i b'o résultat de sɔrɔ dɔnni kuma kan o tɛ dɛ jago in n'a bɛ dɔnni d'i ma a ka dɔnni d'i ma a kɔni y'anw kalan depuis surɔ i bɛ moto ko kuma la fo sisan a kɔn tɛ tile kelen tile saba tile 30 n bɛ moto kura kura san k'a d'i ma ne ye 75. I dansɔgɔ. Jigi. A ma ban wa? Ne ka fɛn dɔ. Ne m'a f'i ye n ko manamana mɔgɔw de bɛ ka somɔgɔw tɔgɔ di yan. Somakɛ yɛrɛ de ko mana sisan Jakite a barika. Nabila Nuhu mɔden a barika, Ilu mɔden a barika. Cɛw cɛ musow bɛ ma a barika. Cɛbilen. Ka denkɛ jɔ cɛw cɛ la k'i ɲininka i dala kuma na e ma se ka fɛn fɔ i ba de ma fɛn k'i ye. A barika tile 30 hawujini na n jatigikɛ jigi n'i ye miniti sɔrɔ i ka ti don i la. Mɛ n'i bɔra yɔrɔ min na dangaden fɛ kuma dɔrɔn dimi bɛ don i la. Fulakɛ min tɛ dangaden ye a barika. Ale Sɛkumaru Tali tile banna filaya ma ban. Umaru Futu tɛmɛna filaya ma ban. Lagasi Seriba tile banna filaya ma ban. A barika k'i fa kunna wolo k'i ba kunna wolo ka kabila kunna wolo ka jago sila kunna wolo. A barika ko ka fɔ ka moto la sisan yɛrɛ wolo halala ye dɛyɛ kelen de ye. Yɛrɛ wolo ye dɛyɛ kelen de ye. Mɛ ɲamaden kɔrɔ k'a ka ca kojugu jigi. Cɛ nkɔni bila de i ka t'i wasi k'i cɛ. Kuma banna o. San kɔnɔ na i b'i sen nɔ kɔrɔ a bɛɛ ye mɔgɔ ye n'a bɛɛ kɛra mɔgɔ ye a bɛ tɔɔrɔ.